Ni dugu in de la Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tabagaw farala ɲɔgɔn kan ye Philadelphie kunun tarata. Ameriki jamana ka politiki jɛkulutɔn fan fila bɛɛ lajɛlen ye lajɛrɛ boloda. Nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamanatigi dankan Kamala Harris ye a ka dankan sugandi, n'o ye Minnesota gouverneur ye, n'a bɛ wele ko Tim Walz. Tim ka fara ne kan, kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo ka taa jamanatigi kɔrɔ Trump ma, ka fara maa wɛrɛw kan minnu b'a fɛ ka segin ka na an ka kanabilali ma. Anw tɛna segin kɔfɛ. Walz finitigi don, kalanfa don, wa Ameriki sanfɛ ciliw o degeli karamɔgɔ don, politiki maa don min ye républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn tɔndenw jalaki. Nin taabolo in bɛ ne ka jateminɛli dɔw fɛ n bɛ ka minnu kɛ, n ka kan k'a fɔ ten de. Aw b'a dɔn wa, aw bɛ k'a santi ni mɔgɔ ninnu ye siranɲɛmɔgɔw de ye. Awɔ, u ka taabolo cogo ma dɔn. Aw bɛ k'o de ye, aw bɛ k'o de ye. Ne fɛ, nin bɛna kɛ sira kura dayɛlɛnnen de ye walasa Harris ka se ka sebagaya sɔrɔ nin jamanatigisigi kalata la. Wa n hakili la fɛnɛ, Tim Walz fɛnɛ bɛna sɔn ka kuma kalatalaw fɛ lɛrɛ damadɔ ka kɔn dugu fan dɔ in fɛ. Mɔgɔ dɔ ninnu ka fan fɛ, républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ani ka fara u ka ɲɛma dankan kan, n'o ye JD Vance ye, fɛnɛ ye fara ɲɔgɔn kan belebeleba dɔ tun boloda, n'o kɛra ni hakilina kelen pe yirali ye ka kunnafonidilaw ka ɲiningaliw jaabi. Tim Walz a ka baara kelenw ye tulonkɛkow de ye. Ale delila ka kɛ maa ye min jatera ka taa numanyanfan, n'o bɛ wele ko extrême gauche, olu ka fan fɛ Ameriki jamana duguw bɛɛ kɔnɔ cogoya bɛɛ la. Kalatala dɔ, n'o ye Wayne Esman ye, Vance ka kokɔrɔw hakili lajigin tuma min na k'a tun kelen don k'i jɔ aranjanba dɔ kɔfɛ fara ɲɔgɔn kan dɔ senfɛ. An degelen tɛ ka politikimaa cɛman dɔ ye min ye gafe sɛbɛnna ye, o kama ne dabali bannen don. Kumakan gɛlɛn dɔw bɔra u fan fɛ ka Harris sɔnja. Tile 90 dɔrɔn de bɛ yen, Ameriki jamana kalatalaw bɛna bɔ k'u ka jamanatigi kura ani jamanatigi dankan kura sugandi. Nka Harris ka kuluw ka fan fɛ ka kan ka taabolo kura dɔ boloda walasa ka jamanatigi kɔrɔ Trump ka seginni bali. Ka se nin waati in ma, Harris ani Walz ka kan ka taa dugu duuru wɛrɛ de la tile 5 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ, n'o ye Wisconsin, Michigan, Caroline du Nord, Arizona ani Nevada.